Salam alaikum an balma malien mo fo ko barkada balma kenaw denga do marasi la sur chercheur ay vidéo en partager l'air est très grave et meeting mingera bi balma il faut tirer les conséquences kodo kera il faut tirer les conséquences très rapidement quand on cherche pour chaque tarif tu as mis à dire kabako frati ala cherche que so kabako fra la fra mununa ka impana pas de attention diabète fro di merendimi kodimi faut que numéro 75 64 10 otemale ka nga kutubu na nga wali fo cheku la sanakane pele apese kwa ka foli pele be ka chaque sala fo kanjalo ale de faye se ku dawda kanjalo fo en fo tuba kura vraiment ou peka famille kanjalo la ka peka foli be ka an yɛrɛ ka mouvement cɛna muso ka olu bɛɛ fo victoire gloire fama n'a président ba ye Seku Tunkara Kidilaju ka se Sako ni fɛn ninnu ma donc an bɛna don an ka vidéo kɔnɔ balimaw bi mobilisation dɔ kɛra 26 mars la a mobilisation pour soutenir le référendum, pour soutenir le oui. Avec les sabbats, les nanimbo, avec un comment il met. Comment il met, c'est naïmana, mogo yinenga, ite kodwala, mogo siti se ka fi, nene beka organiser. Imana information fan soro, ite information yanama soraka. Mais avec aye, ko état impliqué les mêmes mobilisations de là. Combien quand à stade du 26 mars l'emballement meeting kera anga kuma fo a fochola meeting neba a modéré meeting ame la yini mingwa make o la yini niye ko takala ni meeting sugu bike mbalmo mo mun kera sababuye ni malien farafina kera transition fait olu de ka nga blani ko devana mais ala kama ay meeting inta aka laje naw de lemba nyeda munu na be del kuye ni malion kera transition fait ka keni fanga fait ka ke asimi fait ka ke shogel fait nyeda munu ni transition fo ka nege do mogola ala kama nyeda wala no ka sura kele me ni ko nyama no ka soro ni ko ils étaient au devant de la scène balmo meeting mingera bi na meeting namba fombalmo ni malo atala ka ratira parce que ni kuma ma foi photo là kodo be ka katina dabla meeting ça a été raté, ça a été un échec alors que ni meeting dou ni stade ma foi conséquence politique ou de bala de 1 adversaire ou sigile mec en kono no un adversaire politique ou sigile mec en kono est-ce qu'il y a fait mon meeting sur échec surtout il y a donc ko état modo ka implication bala we follow jusqu'au plus haut sommet flana mune mbolo ni meeting me enseignement do di enseignement bi me fa ga vidéo aka di asimima mbolo on be transition fait billahi amba fait ça na fora ko transition soro iba on peut le voler en première ligue billahi wallahi na fora ko ni meeting kerata enseignement flana mune nimba yira ka fo campagne mi mega ke référendum na pour le oui naman koloshi ni ni tara répéter élection na ou bien élection na référendum ngata serré mbalo na serré la ate yana bore ala kankisi échec ka bo référendum na ou bien référendum a score kata serré ate yare mbalo do ne wele et si ya famu bi ko campagne batte ka ke olu ka localité la référendum na ko mo yere ta do ko mimbe ka ke mbalo ni enseignement sabana e mune mobilisation mingera le 14 juin na kera historique boulevard fara al M5 nga manifestation na boulevard ma delga fati tubabu sirana malien akera embargo wakati tubabu faralana uyaye ni ko ibe janfa ke ibe intervention militaire ke Mali kama tubabu ko ko ni peuple de be songa bokata ujo nye ibina ni peuple de affronter o kuma nye siran kono
u kun jatigɛlen no mais ni min kɛra o bɛna taa ni image interprété a bɛna u ja jɔ an ye wallahi image min yera bi o bɛna ni image ninnu analyser o b'a fɔ ko fɔlɔ mɔgɔw kun bɛ transition in fɛ mais ko sisan ko dɔ bɛ ka bɔ mɔgɔw ka kanu na ka taa transition ɲama balima a bɛna tubabuw ja gɛlɛya an ye o de sen fɛ an bɛ mun de fɔ balimaw kabiri transition in daminɛla i bɛ ka tagali kunkolo dɔw de y'a lata kabiri a daminɛ M5 de ye baara in kɛ kabiri a daminɛ ka na se bi ma n balimaw n'i ko k'i b'olu kɛ den kɛrɛfɛ ye ko transition ka ɲa k'a ka réussir n balimaw cɛ a ka gɛlɛn sa balimaw n'i ko transition in k'a ɲana ka se bi ma kunkolo dɔw activiste dɔw olu de u nin di n balimaw n'i ko k'i bɛ ko o ko kɛ i ma olu associé billahi a tɛ ɲɛ a bɛ kɛ échec ye balimaw wari tɛ se ka ko dɔw kɛ bi Maliens kɛra anw mɔgɔ dama dɔw bɛ Maliens kɛra anw fɛ nin de la wariko tɛ anw da k'a fɔ ko jama ka bɔ billahi wallahi an mɔgɔ dama dɔw bi a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ jama bi bɔ M5 k'a fɔ ko jama bi bɔ balimaw mɔgɔ tɛ se ka transition in tiɲɛ ta M5 de bɛ se ka tiɲɛ ta mɔgɔ tɛ se ka M5 remplacer n'i ko i bɛ M5 remplacer i bɛ taa don calcul wɛrɛw de la i bɛ taa don jeu dɔw la a jeu bɛ wolo nin de la tubabu kun sirannen don an ye nin bɛna u ja jɔ an ye hali Ala k'an kisi ni référendum kɛra ni minnu ko ko non u mana bɔ ka contester ka référendum contester ko non ko est-ce y'a faamu k'olu ka voix namara la parce que u b'a fɔ k'a fɔ ko anw ma se ka mobilisation sugu dɔ bɛ k'an ma se k'a kɛ wiko la u b'u baser ni image ninnu de kan ni image ninnu i b'a sɔrɔ sisan ni image ninnu bɛ fɔ ONU salon kɔnɔna la tubabu sigilen bɛ ka ni image sécurité a sigi Ala kama a noté dans les jours n'a ma kɛ bi sini i bɛ tubabu ka chaîne ye ka kuma ni meeting kan est-ce y'a faamu a bɛ n'a ye o bɛ na kuma min fɔ meeting kan meeting tribune kilancɛ bɛɛ mɔgɔ tɛ yen aw ni Ala cɛ c'est-à-dire u b'a yira de ko transition soutien k'a bɛ k'affaiblir alors que tiɲɛ tɛ sa alors que an bɛ transition kɔ mɔgɔw bɔcogo de bɛ mɔgɔw la ne ye kuma in mɛn il y a 2 à 3 jours mɔgɔw tɛ labɔ tan ka taa stade la sa pour que M5 meeting ka ɲɛ an bolo 14 janvier mais tɛmɛ kɛra sira dɔw de fɛ sa o siraw bɛ yen sa Ala cɛ an ka sabali an ka sabali an kana sɔn transition in ka tiɲɛ an kana sɔn transition in ka saboter aw adversaire ye dɔw ye réseaux sociaux kan u bɛna ni image ninnu ta k'a exploiter Maliens an kumana cɛ o tuma anw ye mun de kɛ pourquoi au plus haut niveau on n'an tɛ se ka collaborer an ye mun de kɛ est-ce que an ye mɔgɔ faga an bɛ transition soutenir la don o don transition soutien ma an da Assimi tɔgɔ b'an da Choguel tɔgɔ b'an da est-ce y'a faamu a tɔgɔ Sadio Camara ninnu tɔgɔ b'an da an bɛ ka baara o baara kɛ armée soutien tɔgɔ bɛ an da pourquoi on essaye de nous exclure ay meeting in kɛra anw si ma mɔgɔ t'a kalama anw ma taa a bɛ taa kɛ tubabuw kɔnɔ ko Maliens est-ce qu'il y a faamu ko référendum tɛ an fɛla ko ye parce que kɛnɛ ta i k'a lajɛ assemblée présence kun bɛ yen gouvernement présence kun bɛ yen 5 juin ma kɛ nin kɛcogo la o de la tentative dɔ bɛ bi a ye cɛ diya a ma cɛ diya projet in ye M5 ka projet de ye i tɛ se k'a minɛ dans la rue M5 de ko ka constitution falen kabiri constitution élaboration na n'a hakili bɛ na ni minnu bɛ sun n ye nin yɔrɔ n y'a signalé n ko u bɛ ka projet kɛ minnu tun ye acteurs ye olu ka présence a ka dɔgɔ est-ce qu'il y a faamu constitution élaboration na mɔgɔ minnu bɛ dans la rue olu caman b'u yɛrɛ sɔrɔ constitution élaboration na o si kana kɛ problème constitution vulgarisation anw filɛ nin ye anw si tɛ se ka meeting kɛ an tɛ se ka taa région na alors que mɔgɔw bɛ an dɔn ka taa constitution kuma fɔ mɔgɔw ye constitution ta i k'a lajɛ bi a vulgarisation jɔn ni jɔn de bɛ k'a kɛ a bɛɛ fangakɔrɔ mɔgɔw mouvement kura créelenw i bɛ ka olu de ye vulgarisation in koɲɛ ɲɛma i yɛlɛma bi i yɛlɛma i bɛ mouvement kuraw de i yɛrɛ kun tɛ deli ka mouvement minnu ye minnu ma kɛ à l'origine au départ du président i bɛ k'a ye
olu de bɛ ka propulser olu de bɛ ka bila an sera niveau dɔ ma ko dɔ bɛ yen n'an m'an kɔlɔsi an b'a k'an yɛrɛ de la bi ni image mira a bɛ communauté internationale ala k'an kisi a b'u ɲɛ don an na anw b'a la ko MINUSMA ka taa a bɛ MINUSMA ɲɛ don an na u bɛ taa fɔ ko sisan ko in nɛgɛ bɛ ka bɔ mɔgɔw la wallahi u bɛna taa o image de miiri an kan sinon anw ye palais fa ala ma mɛn palais de sport an ye o fa ala ma mɛn meeting na M5 bɔra ka CICB fa ala ma mɛn mais munna ko tɛ di a tigiw ma pourquoi ko tɛ di a tigiw ma o de sen fɛ i b'a ye e m'a ye bi i b'a dɔn i bɛ faamuya kɛ bi Mamadu Awa Gassama ninnu n'i ye ko analyser olu bɛ ka min fɔ ko premier ministre ka démissionner an ɲɛ b'a la est ce qu'il y'a faamu ala kama a ye lien ni parallèle kɛ parce que dɔw de bɛ ka baara kɛ bi ji jukɔrɔ ko premier ministre ka taa bilahi n balimaw n bɛ kuma dɔ fɔ ye quoi ni PM kun ko ko jama ka bɔ ni mɔgɔw ma bɔ ala kana yɛrɛ kɛ i bɛ se ka diɲɛ ko sugu bɛɛ kɛ PM i tɛ se ka remplacer bilahi Choguel se ka remplacer il est irremplaçable nin ko parti politique mouvement an tɛ a mouvement bɔ yɔrɔ n'a fɛn dɔn an t'a dɔn Mamadu Awa Gassama n'a kamɛ c'est-à-dire n'a bɛ k'a fɔ ko Choguel ka taa n'a jigi dalen bɛ nin de kan mais k'a fɔ Gassama ye k'a ka fara PM na ko PM ye yiri de bilahi a sen bɛ dingɛ min da la n'i y'a sen bɔ dingɛ da la a bɛɛ ni ala ni kira cɛ Mali bi coro bilahi n'i ye Choguel sen bɔ dingɛ in da la Faransi b'a sago sɔrɔ ni ala ni kira cɛ e bɛ PM lata i b'a remplacer ni jɔn ye e bɛ Choguel lata i b'a remplacer ni jɔn ye a fɔ Gassama ye k'a k'a ɲɛfɔ ye ko ni Choguel taara k'a bɛ remplacer ni jɔn ye ala ni organisation n'o ka sɔrɔ Choguel ko impliqué le mɛn na bilahi a tɛ kɛ nin kɛcogo la a bɛɛ ni ala cɛ a tɛ kɛ tan donc an sera niveau dɔ ma cɛ fɛn dɔw bɛ yen an ka sabali an mɛnna ka kuma fɔ nin ko organisation i b'a ye k'a fɔ CNT mɔgɔw de ka ca la olu de bɛ au devant de la scène an kɔni an t'a dɔn min don mais kelen kɔni bɛ yen a ye nin message a lase Assimi ma on a bien le 8 juin le 18 on a 10 jours mɔgɔ minnu ye force réelle présent wele u ka campagne kɛ n'u ma campagne kɛ jama kɛra Assimi fɛ mɔgɔ minnu kanu kama o sababu la Assimi yɛrɛ k'u wele i n'u ka sigi i k'u bila baara la u ka campagne kɛ ni min kɛra nin avertissement ni bi 20 mars fabaliya avertissement de do Assimi sari mɔgɔ tɛ se ka kɛ président fɛ ka anw bɔ bilahi n'a kɛra wallahi choix bɛ bange a tigi la a tɛ se ka kɛ quoi a tɛ se ka kɛ hali ne ka bi a ye ne ka bi vidéo la ne ye kuma min fɔ Assimi kan a tɛ se sari soutien minnu bɛ yen anw ni IBK lata responsabilité morale de bɛ anw conscience la ni transition in ma ɲa anw b'a fɔ n k'a bɛ fɔ n ko anw de dɛsɛra n k'anw de nɔ don diyagoya anw bɛ to Assimi kɔ an b'a soutenir an bɛ Choguel an b'a soutenir ala kama tɛ anw ka soutien parce que ni transition in échouera mɔgɔw b'a fɔ ko Amara aw de ye peuple janfa aw de ye mɔgɔw nɛgɛ ka IBK lata bilahi nin kuma de bɛ fɔ vraiment bi ko min kɛra an ka enseignement an ka tire a ye véritable acteur u peuple bɛ minnu fɛ minnu y'a to ni minnu ka jɔda kun tɛ an tɛ se bi ma cɛ n balimaw a mɔgɔw ka ca sa a mɔgɔw ka ca a activistes ka ca jamana in tɛ se ka mara ni M5 tɛ bilahi a tɛ se ka kɛ an kun ye tubabuw bila siran dɔ kɔnɔ 14 janvier u ma an kɔrɔ dɔn u ma an gundo dɔn bon bi ta kɛlen u bɛ commencer ka hésiter u bɛ commencer ka siga hali MINUSMA jɛ a bɛna fara an ye ala ka hakili ɲuman ala k'a di bɛɛ ma
ala ka di bɛɛ ma ala ka Mali kisi ala ka Mali kisi wallahi maliyɛnw ta ye fasoko de ye n bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ la salamu alaikum